Ameriki jamana kuntigi ɲini ne a kalaw kan ka ta cɛbɔ fila Donald Trump républicains ka cɛbɔ ani Kamala Harris démocrates ka musobɔ ni ɲɔgɔn cɛla la novembre kalo nata nu yɛrɛ kofɔ olu bɛ u le bɛɛ lajɛlen de la b'a dan de la l'Amérique jamana kɔnɔna la yaasa mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ a taabolow kan an ye wele bila an balimamuso madame So Aminata Traoré ma ale ye maliden ye min sigilen bɛ Washington DC yan nɔ l'Amérique jamana faaba kɔnɔna la awa a b'an bolo directement na madame So i danga si an ka kɛnɛ kan aw ni ce awa an ka fɔlɔ ka aw lamɛnnikɛlaw n'aw bagaw fo k'u waleɲuman dɔn o diyara n ye an ka foli b'i ye ɲininkali fɔlɔ ye mun ye e ɲɛ bɛ Kamala Harris min ye farafin ye muso fana don ka kɔrɔtaliw la cogoya jumɛn na nin kalata ninnu la Joe Biden ka cɛbɔya bilalen kɔfɛ e hakili la a bɛna yɛlɛma kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de don kalata ninnu taabolow la wa tagali ɲɛfɛ ne bolo o bɛ kɛ parce que fan dɔ mɔgɔ n'u kun ka kuma bɛɛ tun ye ko a kɔrɔla a man kɛnɛ a hakili tɛ kuma caman caman bon Harris nalen comme o ye denmisɛnnin ka tɛmɛ hali Trump kan wa muso don wa farafin don aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a ye wari fara ɲɔgɔnna min yɛrɛ kɛ o ma deli ka kɛ fɔlɔ Biden kɛlen k'i sen bɔ ni mɔgɔw ye tali daminɛ wa wari bɛ bɔla $20 n'u $100 muganw ni tanw ni fɛnw ne bolo fɛnba don wa an fana kan ka an ka duguw fɛngɛ la an kan k'an janto o yɔrɔw la nin ye fɛn belebeleba ye mɛ an ka nɔti ta n'u bɛ k'u ta kɛ cogoya min na an ka se ka an fana ta ka se ka o sɔrɔ ayiwa Harris kɔni ne ɲɛ b'a la a bɛ sɔn ka gagner ayiwa Harris ye sera ka démocrates ka taabolo yɛlɛma don a la dɔɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinw an ye a ye tile fila n'a kɔlɔsila a bɛ fɔ mɔgɔ minnu fana ma fana ko minorités n'olu ka dɔgɔ hakɛ ka dɔgɔ faso jama kɔnɔna la olu bɛɛ bɛ girin ka jɔ la a nɔfɛ ayiwa mun de ye o waleya e yɛrɛ bolo munna o kɛra mun de ye sifinw girin ta ka girin ka d'a kan ani minorités ka girin ka d'a kan mun y'o waleya sifinw ta o ye parce que Biden kun ye sira dɔw ta o ma diya sifinw ye olu de y'a sigi siɲɛ dɔ in na nka zeyi na fɛn dɔw kɛra minnu sifinw y'u sen bɔ o kun bɛ ka décourager et puis u b'a dɔn que républicains bɛ ka min fɔ o ye tiɲɛ u yɛrɛ ɲɛ bɛ fɛnw tacogo la ale tacogo la o tɛ ka di u ye mais kabiri a ye a di Harris ma a ka vice présidente ma denmisɛnninw girinna ka don wa mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ ka don bɛɛ de bɛ ka don sisan nin sɔn parce que muso don o ye kelen ye wa démocrate don o ye fila ye mais mɔgɔ min don a kun b'a kan da la a kun ye avocat a ye jugeya bɛɛ kɛ so u b'a dɔn k'a ka taabolo a bɛ sɔn ka denmisɛnninw arranger e yɛrɛ bolo sa yala gɛlɛya jumɛn bɛ se ka kɛ a ɲɛ ka fara nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan tagali ɲɛfɛ yala gɛlɛya bɛna kɛ a ɲɛ a bɛna gɛlɛya dɔ sɔrɔ kalata ninnu siraw kan ɲɛfɛ wa gɛlɛya yɔrɔ bɛna kɛ farafin dɔw ta yɔrɔ ye jango cɛmanw olu ma taa a ka taabolo fɛ kosɛbɛ parce que a tun bɛ juge la tuma min na fɛngɛ la cour kɔnɔ tuma min na expérience dɔw fɛngɛra olu bɛ ka bɔ n'o ye sisan o caman bɛ ka bɔ o bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔnin don fo n'a sera o kɛcogo la n'a sera o kɛcogo la ka kumakan basigilen d'u ma ka kumakan fɛngɛlen d'u ma jɛlen d'u ma a bɛ sɔn sinon o yɔrɔnin bɛ sɔn ka k'a bolo gɛlɛya dɔɔnin ye ayiwa ka bɔ Trump ye kɔkɔrɔ taani min sɔrɔ da sumusumu dɔw senfɛ n'a bɛ fɔ a ma ko sondage ayiwa a bɔlen bɛ a fɛ k'a fɔ ko a ka baara tɛ ka a minɛn kɔnɔ ten kosɛbɛ quoi kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira dɔw talen bɛ a fɛ minnu ye a yɛrɛ ka tɔnkulu ka mɔgɔw ka
fɛla ye awa o sira ninnu kan a lajɛ I mana kɛ ɲɛ sisan Kamala ta ma sisan danfara jumɛn bɛ se e bɛ se ka danfara jumɛn bɔ kulu fila ninnu ka taabolo ni ɲɔgɔn cɛla la danfara bɛ yen dɛ an ma Kamala ka bɔ n'a ta ye hali ne yɛrɛ ka vote bɛ dépend o la parce que danfara min bɛ yen mɔgɔ bɛ fɛ k'a dɔn ale ka fɛngɛ ye cogo min ye bɛɛ ni I kungo ne kɔni bɛ fɛ k'a dɔn a bɛ farafinna donc ne faso a bɛna stand min ta a bɛna jɔyɔrɔ min fa ye a ka kumakan bɛna na mun de arranger o la ani n b'a dɔn palestiniens fana b'a fɛ k'a dɔn min bɛ a ka jɔyɔrɔ il faut k'a ka o yɔrɔ ninnu de jɛya an ye pour que bɛɛ ka se ka tugu a kɔ gɛlɛya bɛna sɔrɔ yɔrɔ de la parce que dɔ in kan mɛn o y'a ta fɔ ka ban mɔgɔw b'o dɔn bon o yɔrɔnin de bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya yɔrɔ yɛrɛ ye au fait ayiwa an ka foli bɛ I ye awa k'a fɔ an lamɛnbagaw ye nin tun ye Madame So Aminata Tarawele ka kumakanw ye ale ye maliden ye min sigilen bɛ Washington DC yan nɔ an ka foli bɛ a ye